Arrondissement na, n'i ye Kaɲi arrondissement ko fɔ, o ye Samɔgɔdugu kan ye min kɛra arrondissement ye bi ɲinan san 2025 yɛrɛ o kɔnɔna na. An filɛ nin ye Weleni Fiyɛba la. Ɔ, an ni Samɔgɔla fɔlikɛla dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye Samɔgɔla yɔrɔ caman ye, a ye yɔrɔ caman dɔn, wa a sigila an ka cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ kosɛbɛ. Barafɔla don. Bɔn, Weleni Fiyɛba la, dugutigi ale ka conseiller don, wa Weleni Fiyɛba la fana, ale ekɔliso o CGS o maa dɔ don. An bɛna ɲininka, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ, an tɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni babu ye. Ne fa ye, ni sɔgɔma. Yɛrɛ sira Ala k'an kunna diya. Ala ka san ɲuman k'an ye. Ne ye Alasani Kulubali, Weleni Fiyɛba la. D'accord. Alasani Kulubali, an b'a fɛ k'a dɔn, Weleni Fiyɛba la, yala Samɔgɔla fɔlɔ fɔlɔ laadalako tun bɛ yan wa? Laadalako tun bɛ yan, f'a tun ka ca, Ala barika la. Ni n ko laadalako, yala yɔrɔ tun bɛ Weleni Fiyɛba la yan, an ka yɔrɔ kɔrɔ la, ni dugu mɔgɔw taara o dama kasi o ye, yala a ko tun bɛ dilan wa? A ko tun bɛ dilan, fo k'a lɔn ko a bɛ dilan. Adi ni ne ɲininka o yɔrɔ la, Ala ni cɛkɔrɔbaw barika la, n bɛ se ka dɔ, hali ni ma s'a bɛɛ ma, n bɛ min dɔn a na, n b'o de fɔ. E m'a ye, o jurɔ ko mɔgɔ ko dɔ bɛ mɔgɔ ko bɛɛ dɔ tɛ, dɔnni ye dɔɔnin de ye. N bɛ min fɔ i ye kuma na, bɛɛ bonya bɛ kuma na, kuma ma nɔgɔ. Mɔgɔ fɛn min bɛ can mɔgɔ bolo a dilantɔla ma, o ye kuma de ye. Nka Ala kana n ta can, i y'a faamu. N b'a daminɛ Wɛlɛni yɔrɔ kelen tun bɛ yan, an b'a ma ko Tanfa. Han, dugu ko ka gɛlɛya cogo o cogo, hali n'i sera yen, Ala tun b'o ko nɔgɔya. Awa, samiya donda fɛ, ni bɛɛ tun jɛn'a ma ka wuli ka taa kile ka taa laadala laadala ko kɛ a ɲɛ ma, adi o gɛlɛya kelen bɛ wuli, sika t'o la. Hali sini a baara ti kɛ tun dɛ, mɛ hali sini a yɔrɔ kɔni bɛ yan. N'i ye ɲininka kɔni, n bɛ se k'o jaabi. Alasani Kulubali, o tɛmɛnen kɔfɛ, an b'a fɛ k'a dɔn bi bi in na, Samɔgɔla, e de ye fɔlikɛla ye. An bɛ ka ye Samɔgɔ baara a bɛ ka dɔgɔya dɔɔnin dɔɔnin ka taa. Ɔ, yala gɛlɛya b'o ko kɔnɔ wa? A gɛlɛya min b'a kɔnɔ, a tɛ se ka fɔ, parce que ni ne ko ne bɛ kuma bi, mɔgɔ b'a fɔ k'a kɛra n ka baara ye, ko ne bɛ n dayirimɛ sɔrɔ a la, ko o nɔfɛ ko lo, o nɔfɛ ko tɛ. Samɔgɔ furu dabilalen, jurɔ yɛlɛmana ka bara don jura furu la. A lamisa o lamisa an b'a kɛ, mɛ n'an mun siya lo, n'an y'a bila k'a fɔ ko gɛlɛya t'a la, gɛlɛya b'a la. Munna samɔgɔ furu? Adi ne y'o de fɔ ye, wari ko tun tɛ samɔgɔ furu bali, dumuni ko tun t'a bali, i y'a faamu. N'a fɔra wɛlɛni, misali an ka jate ta Kayi kan, Kayi tilema min bɛ bɔ ta tile kelen, an bɛ se ka kɔɲɔ 90, kɔɲɔ 100 kɛ tile kelen, musoden 100 tile kelen. I bɛna dugu y'a fara jama na, i ka wari bɔ tɛ digi i la, i ka suma tobi tɛ digi i la, i dun bɛ na i muso sɔrɔ. N'o bɛɛ dun dabilara bi ka n'a kɛ a lamisa o lamisa furu, lamisa o lamisa furu, mɔgɔ t'o gɛlɛya fɔ mɔgɔ ye tun. Suma bi sɔrɔ, suma bɛɛ bɛ ban, suma bi sɔrɔ, suma bɛɛ bɛ ban. Mɛ san kɔnɔ, samɔgɔ tun ye furu kɛ ko kelen ye, n'o tile kelen kɔni ye jɛnba fɔ san wɛrɛ. Samɔgɔra kɔni o tun bɛ yan, Ala barika sago, Ala sago. Alasani, o tɛmɛnen kɔfɛ, an b'a fɛ k'a dɔn, n'a fɔra ko samɔgɔ, jɔn de ye samɔgɔ ye dɛ? A bɛ fɔ jɔn ma ko samɔgɔ? Parce que jurakan sen fɛ, n'i ko yɔrɔ da samɔgɔ, olu b'a jate minɛ ko ɲɔmasa tɔw bɛ sin ka kɛ. N'i ko samɔgɔ, ɲɔmasa, mɛ samɔgɔ, an samɔgɔ ye siya de ye, i y'a faamu. Samɔgɔ ye siya de ye. Dakurunya kelen, samɔgɔkan na bɛnfo min bɛnfo la, jurakan na bɛnkan. N'an bɛnna ta, ne yɛrɛ n bolo kuru ka d'i ma tan, ni mun b'a kɔnɔ? Bɛnkan. E ni ne kelen tɛ, jɔn b'a dɔn? Donc o dɔrɔn de bɛ yen. N'an sigira ka bɛnkan ta, o de ye samɔgɔya ye. Bɛnkan nin kɔnɔ, dansigi dansigiw le bɛna sigi a la. Samɔgɔden n'i tin bɔra ko i bɛ samɔgɔya kɛ, ko e ye samɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ ye, ka i den furu furuko wɛrɛ la min tɛ samɔgɔ furu ye. Aa, e kɔni ye foto le ta, n tɛ e ma furu kɛ. Fɛn fɛn ye o bɛ bara min, o bɛ fɔli min ye samɔgɔ furu la ta, bulonda o bulonda ni bara kelen ma fɔ samɔgɔden o samɔgɔden kun bulonda la, an kɔni b'a fɔ e ye foto le ta, n tɛ e tɛ ma furu kɛ, e tɛ ma furu fɔlɔ. Mɛ bi mɔgɔ b'a ye ko ɲugutɔ fɛn, ni ne ko ne b'a fɔ a kana kɛ siya lagosi ye dɛ. N'i ye samɔgɔ furu tariki lɔ a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma, aa, a ɲɔgɔn furu da ka dɔgɔ dɛ, a ɲɔgɔn furu da ka dɔgɔ dɛ. A fɔlɔ, samɔgɔ furu tun tɛ bali wariko la. A filanan, cɛ ko muso fiɲɛbaara fiɲɛbaara, o tun tɛ samɔgɔ furu wuli. Hali sini samɔgɔ tɛ furu siri ko fila kɛ. Ayi non, n'i kɔni furula kaban samɔgɔ furu yan, m'a fɔ lansalon dɛ, parce que o t'an ta ye. A laada bɛ yɔrɔ min na, ni e furula o furu cogo la, ni furu tiɲɛna, n'i ma ɲɛ, i bɛ sigi cɛ wɛrɛ kun, i b'a cɛ ta yen, i bɛ denfa ɲini, i bɛ worosiri kɛ yen. N tɛ furu dɔ kɔni sigila bulonda min na, aa, o kɔni ti kɛ. Hali sini samɔgɔ kɔni ma se k'o kelen kɔrɔbɔ fɔlɔ. Tɔn n'i y'an ka furu ye, n'i y'a kɛtɔlama ye, i bɛ ɲugu a la, mɛ n'an y'a ci ka yira i la, i bɛ sɔn. An ka furu n'a daminɛna, furu kɔni mana daminɛ ka ban, musoden bɛ waraka de, sirati bɛ to a la, an bɛ bakijɛ de don a la sɛmɛn kelen, e ni olu bɛ si, e ni olu bɛ ko bɛɛ kɛ. Yala an kɔni laban y'o ye sa, a diyara i ye o, i bɛ laban kasangi na, a ma diya i ye o, i bɛ laban kasangi na. O bɛ ni kuma ka diya an da, an b'a fɔ i yɛrɛ bɛ daminɛ a la fana. Tɔn ni o sɛbɛn kelen ni kɛra ten, ni kunkori waati mana se, ko kɔra taga, n'o bɔra ka taa ni ye kɔra, o b'i ta ka taa ni birifɛngbɛn ye kɔra, ka taa kun ko, ka taa i kun ko k'a sa. E tun bɛ yɛrɛlabilaya min na, a banna bi. E tun bɛ denmisɛnya min na, a banna bi. K'a sa, an bɛ nin don ko la fɔ diɲɛ laban, i tɛ se ka bɔ ko min na, n'o ye furu ye. Ni musokɔrɔba y'o kumakanw di, ka ji ta ka ji don a kun na k'a kun ko, ka sɔrɔ ka filaburu don a la. Fɔlɔ fɔlɔ, ba Hawa ani Adama, olu nana sabula min na, samɔgɔ yɔrɔ de ta k'aw ka furu masiri kɛ ten. U bɛ filaburu dɔ don a ɲɛfɛ, ka dɔ don a kɔfɛ, ka curatinin to a la. Fɔlɔ fɔlɔ, an yɛrɛ bɛ wuli waati min na, an kana ɲɔgɔn dɛ, cɛkɔrɔba tun tɛ kurusi fani wɛrɛ don a la dɛ, o tun bɛ julabilan de don, ka sɔrɔ ka filaburu lada in kɛ, ka sɔrɔ ka tulu kɛ k'a mɔ, ka sɔrɔ k'a bolo minɛ ka taafe kelen meleke k'o bila. N'i y'a bolo minɛ ka na, n'a nana se bulonda la sisan, ne ko n ko samɔgɔ, ni bulonda ko kɔni taara ka samɔgɔden dan ka ban, n ko foyi t'i bolo. Samɔgɔ kana ma fɔ ye wa. Samɔgɔ dugu kelen o dugu kelen, a foroba bulon tun bɛ yen. San kɔnɔ cɛden kelen kelen bɛ ka bɔgɔ sen bonya kelen bɛɛ bɛ fili a la. Ni an bɛ taa sigi bulon kɔnɔ ka bɛnkan ta, n'i y'a fose, an b'a fɔ ko bulonda kana to i la. Awɔ, bulonda kelen fana b'a, a b'a gbɛn ko samɔgɔ tun ye subaga ye, samɔgɔ kelen tun tɛ subaga ye. Ni kɔrɔkɛ ye subagaya kɛ, n'o t'a bɔra yen, guwankan min bɛ na ka bɔ yen fo ka na s'a cɛkɔrɔba bɛɛ ma. Donc o ye bɛnkan de ye. N tɛ kɔrɔti min bɛ i bolo, ni ne bɔra yen, ne ni n ta de ma taa wa. Mun y'a ye ni e nana, e bɔra, e dɔgɔnin bɛ na, ale bɛ sigi a kan. Donc n ko samɔgɔ ye bɛnkan de ye. I y'a faamu? Donc n'i ye samɔgɔ furu filɛ, ɲagami den kelen foyi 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 t'a la. Kɔɲɔ fana, n'i furula, hali ni mɔbili de bɛ cɛw fɛ, e bɛ taama ka taa i sen na de. E bɛ taama ka taa, o bɛ taafeni kelen ni filen kura kelen, o b'o ɲini ka i di furusere ma, ka denba kelen lɔ o kan, olu bɛ taama ka taa e di. Yanni k'a to e ka bɔ i faso la ka taama ka se so, e hakili bɛ i sɔn, e de tɛ se ka yan ta. Mɛ bi, ayiwa, an b'a daminɛ yɔrɔ min na, waraba kelen musocɛ bɛna yira ka bɔ waraba fana na, musocɛ tɛ se bulon fɛ yen tun. Lamisaliw bɛna kɔɲɔ ta, a banna. O tɛ juru, an y'o ye siya wɛrɛ la, n tɛ samɔgɔ kɔni donna a la ko dɔ de kama, ko dɔ kama ban sira n banna n siya la, n'o tɛ an danbe tɛ, an yɛrɛ ma ɲɛ lɔ yɛrɛ. E sago la sago. Sago, d'accord. Voilà. O faamuna.